Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Les fans de Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan, ne Badra ka fano. An bon wagati na ni ka bɛɛ fo YouTube sanfɛ, Facebook sanfɛ, Instagram sanfɛ, Viber ninnu sanfɛ. Yɔrɔ bɛɛ an b'aw fo aw mana kɛ mini opéra mini ninnu sanfɛ. Aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'aw ye Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan ka fanu ye n kanubagaw n b'aw bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen sabu mun na adamaden n'i kanubagaw cayala i tɛ se k'u bɛɛ ta o tɔgɔ ma kelen kelen k'u fo dɛ n'i y'o kɛ i bɛ jalaki ayiwa donc ola an bɛna fɛɛrɛ tigɛ ka bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen k'aw bɛɛ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu alhamdulillah suma alhamdulillahi rabbil alamina ayiwa ka aw la sɔmi dɔrɔn ko dɔw fa dɔw dencɛ dɔw kɔrɔ dɔw dɔgɔnin ayiwa n'o ye Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan ye ne yɛrɛ de don dɔw ɲi de bɛ n ye dɔw yɛrɛ jugu de bɛ n ye mais o n'a ta bɛɛ de ka di ne ye bɛɛ ka di ne ye n b'aw bɛɛ fo ne bonya ka foli ye kisi ni nɛɛma ka foli silamɛya ka foli yɛrɛ dɔn ka foli k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn alors bi sɔgɔma na an y'a décider ka bɔ ni recette kelen ye tuguni ka n'a di aw ma n'Ala ka jɛ ye mais aw kana ɲina a ye limaniya kɔfɛ a kana ɲina fana a ye sabali a kana an ka ala tɔgɔw ta ka taa maaw buruja n'a ye ka mɔgɔw escroquer n'a ye k'u arnaquer n'a ye a y'u dabila o tɛ sɔn ɲuman ye o tɛ hɔrɔn yɛrɛ sɔn ye kuma tɛ silamɛ ma a ye sabali a kana waleya ninnu don a ka waleyaw la les fans Badara ka fanu aw bɛɛ bɛ wasa sɔrɔ a kana ɲina groupe bɛ yen an ka groupe ninnu bɛ yen hali bi hali sini groupe min bɛ yen bi bi in na a ka ca ka tɛmɛ min tun bɛ yen kan baaraw de caya kojugu fɛ a tɛ mankan yɛrɛ mɛnna réseaux sociaux sanfɛ joona joona ten sabu groupe cayara kojugu donc an ka temps ka dɔgɔ ka yɛlɛ réseaux sociaux sanfɛ mais désormais an bɛna daminɛ fo gɛlɛma an bɛ ɲɔgɔn na o tɛ kɛlɛ ban kan ye groupe min bɛ yen a ka ca ni groupe 20 ye actuellement donc il suffit seulement a bɛ numéro de contact ta après message vidéo ɲɛfɛ n'a ye numéro de contact ta a b'an contacter n'o kɛra bɛɛ dɔrɔn aw sago bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen don aw ni ce aw ni baraji an bɛ na ni vocal suivant merci ilmun barhutu wal hamun jama c'est la voix de Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan inshallah an bɛ sigi ka na aw fana fɛ ka biro aw fana bɛ na aw fana ka kalanbulon kɔnɔ yan n'o ye kalanbulon ni hamu gundow kalanyɔrɔ ale ni barhutu gundow kalanyɔrɔ k'aw ka kalanbulon de ye nin an bɛna don aw fana kan ni ka foli kɛrɛnkɛrɛnya ka ɲɛsin aw ma k'aw ni ɲankuma k'aw ni ce k'aw ka seku fo n'o y'a ka kalanfa ye a ka professeur n'o ye ne yɛrɛ terikɛ ye ni o sigiyɔrɔ bɛnna Muritani ma n'an b'a wele ko Cheikh Abdallah de Muritani ne terikɛ de don Allahu Akbar ne bɛ mɔgɔw kɔnɔgbɛ ye mais ne ma cɛ ni fana ɲɔgɔnna ye ka ye ban n delila ka adamaden kɔnɔgɛ ye caman mais Cheikh Abdallah ta an b'a tɔ to quoi ne bɛ caman jɔ don k'o fɔ n'o tɛ a ta tɛ se ka ɲɛfɔ ka ban waraba caco maa min ye dɔɔni kɛ dɔɔni sugu bɛɛ ala y'a nɔgɔya ye maa ma waso a ma yaada a ma kafa wa yɛrɛbaya taara a sabari ni muɲuni don a kɔnɔ gwɛlen de don wa a sabarila ka da ka dɔɔni kan ko n b'a fɔ kɛ Abdallah ne terikɛ don dɔn bɛ se k'a fɔ mɔdenw ye n ko ne terikɛ de tun ye Abdallah ye ni ala sɔnna ma je peux quand même dire que c'est mon ami Cheikh Abdallah min ka di ye min ka kan o bɛ kɛ min ka di ye o kɛ piɲɛw ne teri de bɛ e ye o Abdallah kanu ye fɛn o fɛn fa o ma jufa Abdallah n b'i fo ni y'i fo n tɛ se an ka cɛkɔrɔba gbɛlɛn ne kanuɲɔgɔn Habibu cɛkɔrɔba n'o ye de groupe denw bɛɛ ka Habibu ye mais kɛrɛnkɛrɛnlen ma cɛkɔrɔba min ye ne kanu a fɔɲɔ sama kelen o kelen ne kanu b'a a nin kan a fɔɲɔ bloc kelen o kelen ne kanu bɛ a nin kan Cheikh Tanapɔ Allahu Akbar ala ka cɛkɔrɔba ɲuman an b'a ala dara ala k'i mankɔrɔ ala ka si ni kɛnɛya d'i ma k'i kɔrɔ ni fangaw bɛɛ ye k'i kɔrɔ ni kɛnɛya ye k'i kɔrɔ ni se ye ani dɔnni Cheikh Tanapɔ ne ka ɲi ka ala fo sa ala ye ninnu bɛɛ nɔgɔya ne de ye ala ye ninnu bɛɛ karaba ko ninnu bɛɛ kɛ ne ta ye ka ban ka ne yɛrɛ karaba ka di ninnu ma an tɛ se ka kalandenw kuma fɔ an tɛ se ka traditeurs kuma fɔ mais an b'an da tigɛ yan sinon an ka devoir o bɛ taa k'an da Cheikh Tanapɔ et merci
ni ye kanubagaw fo n tɛ se ka ɲina n terikɛ kɔ n kanubagaba Sheikh Abdullah Kamara de Mauritanie ale de b'an ka kalandenw kalanna ale de b'an ka denw kalanna ko n tɛmɛtɔ don n y'a fana fo n'an ma foli nɔgɔya an mago bɛ min na an t'u sɔrɔ alors an bɛ dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ ye ala ka diɲɛ ɲasuma ka farafinna ɲasuma ka fara gɛlɛya ɲasuma ka diɲɛ sago bɛɛ lajɛlen k'a ye ka sabali ni muɲu di diɲɛ bɛɛ ma ka hinɛ banbagaw la minnu kɔnɔ an ye ala k'aw layɔrɔ suma k'o jigi yɔrɔw ɲa ka hinɛ o la an n'o bɛna taa jɛnkiti min na ala ka t'o nɔgɔya an n'o ye ala k'an yɛrɛw ɲɛ k'an ka don kɔnɔ an ka ɲɛnamaya diya na ka taa ban k'an bɛɛ lajɛlen kisi kiyama jɔ don ma jankataw ma n bɛ dugawu kɛ banabagatɔw ni minnu na an man kɛnɛ ala ka kɛnɛya di an ni banabagatɔ tɔw bɛɛ lajɛlen ma ala ka an ni lafiya ala ka sabali ni muɲu d'an ma an bɛ dugawu kɛ se tɛ minnu ye sentanw ala ka sekiw ye se bɛ minnu ye hali bi ala ka dɔ fara olu ka se kan an bɛ dugawu kɛ duba denw ye kɛrɛnkɛrɛnlen ma duba den bɛɛ a bɛ lɔnni minnu taara ala ka barika don ala ka dugawu jaabi k'aw ye sanga ani wagati bɛɛ an bɛ dugawu k'a ye an bɛ ban ka dugawu ɲini aw fɛ to ala ye sabada ye dugawu kɛ ne yɛrɛ kun ye dɛ kɛnɛya fan fɛ y'a lɔ tile fila na ne bɛ bɔra nin a ka d'aw bɛɛ ye o farana kɛnɛya de la ni kɛnɛya bɛ ne yɛrɛ sago ye nin de ye moi j'aime travailler donc a ye dugawu kɛ ne yɛrɛ ka kɛnɛya sɔrɔ ko ɲuman ma inshallah n'o kɛra an bɛ fɛrɛ ɲɔgɔn ma an bɛ dugawu k'a ye an bɛ dugawu ɲini aw fɛ n'an bɔra yen an y'a ɲini ala fɛ bi an nana ilmu barhutu ni hamu sanfɛ ni gudoba kelen ye k'a di o ma n'o bɔra hamun ka gundolo hamun kudusin o bɛna hamun wele hamu dɔrɔbɛnin no a dɔrɔbɔrale mais a fanga ka bon kojugu donc n'i b'a baara ni i b'a baara kana ɲina siril mutawi kɔ n'i b'a baara dɔrɔn kana ɲina siril mutawi kɔ ni i tɛ ale baara ka caya bɛɛ n'i tulonkɛ n'a ye a bɛ se k'i kɛlɛ parce que ismunu min no wallahi a ka kɛnɛ kojugu hamu lo ma dɔrɔbɔra comme nin ye hamu ka kalanbolo ni hamu ni barakutu dɔrɔn de bɛ kalan ni groupe nin sanfɛ ni kalanbolo kan fɛn wɛrɛ tɛ kalan ni hamu ni barakutu tɛ donc an bɔra ni hamun dɔrɔbɔni ye n'an b'a fɔ ale ma ko hamun kudusin kalandenw b'a mɛn karamɔgɔ caman b'a tɔgɔ mɛnna ma a tɛ sɔrɔ ten dɛ a sɔrɔ man di hamun kudusin yɛrɛ yɛrɛ de filɛ nin ye an bɛna bɔ n'a ye hamu sanfɛ ka jigin inshallah mais o n'a ta bɛɛ an bɛna taa n'a ye groupe wɛrɛw sanfɛ pour que k'a lɔn ko groupe dɔ b'an bolo kalanbolo dɔ b'a bolo an tɛ foyi mɔgɔw kalan foyi la ale sanfɛ ni hamu ale ni barahutu dama dɔrɔn de bɛ kalan ale sanfɛ n'a professeur tɔgɔ le ko Sheikh Abdallah de Mauritanie ne terikɛ don ne bɛ waso n'a ye n bɛ waso ni n terikɛ ye su n bɛ waso n'a ye tile Abdallah ne terikɛ don hamun kudusin ni filɛ nin hamun kudusin billahi ni ye nin baara cogoyara k'i saniyani lo i nɔgɔni tɛ a bɛ ko bɛɛ de kɛ a bɛ tasirifu kɛ a bɛ tabdili kɛ ni bi su kunu ka kɛ ɲɛnama ye wallahu kana maita yakunu hayyan hali n'a y'a sɔrɔ ko su don i ye ala wele a kama k'i to ka doni kalo la ka su wele ala b'a ɲɛnamaya o ye ka ala tɔgɔ mankutu ka se yɔrɔ dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ k'a tɛ dɛsɛ ko la kana bisigiya komi n y'a fɔ cogo min na a m'a dɔn k'a fɔ ko ala tɔgɔ ni fanga bonya kojugu hali n'i ye su wallahu kana mauta yakunu hayyan ko hali n'a ye sɔrɔ i bɛ ala wele ko su ko de la a bɛ kɛ ɲɛnama ye su nin bɛ kunu quoi o ye k'i lasɔmi de ko ala tɔgɔ ka kɛnɛ fo ka se e bɛ fɛn fɛn miiri la a tɛmɛna o bɛɛ kan mais a baara ti sɔn fo kaliwafin a baara ye kaliwafin yɛrɛ yɛrɛ de ye mais i tɛ kulonkɛ ni min ye o de ye sirilimutawi ye sirilimutawi i man kan ka kulonkɛ n'ale ye fiyewu parce que ala tɔgɔ fanga ka bon kojugu hamun kudusin a ka kɛnɛ de fo ka s'a dan na i bɛ fɛn fɛn miiri a ka jugu o bɛɛ ye a ye jɛbu ka teli kojugu a kaliwa bɛ don tile damadɔw de kɔnɔ a bɛ don i n'a fɔ tile 9 a bɛ se ka don tile 11 a bɛ don tile 9 a bɛ don tile 7 a bɛ se ka don tile 3 wala aradu ninnu kaliwa ni aradu le ye nin ye mais kaliwa fin yɛrɛ lo kaliwa datugu don vocal suivant nin ye kaliwa dɔ de ye i bɛ don tuma caman na i mako bɛ dilan k'i don kaliwa kɔnɔ de a b'i ka hijabu le filɛ quoi a bɛ jaabi ka bɛn i ka hijabu cogo de ma ismul azam yɛrɛ don an bɛ ninnu kalan wagati min na hali an ti sɔn k'a bila an kunna ko lon dɔ an bɛna sɔn ka sigi jama cɛma ka sigi ka baro kɛ hamun kudusin kan ni mɔgɔ yɛrɛ ye an ti sɔn yɛrɛ hali ni mɔgɔ y'a baro daminɛ yɛrɛ an b'a wuli ka bɔ a kɔrɔ tellement an ti fɛ mɔgɔ ka bɔ a kalama ko an b'a dɔn
waya bara na cogo dama daman be a dobe ale be nani allahule hamun kudusin dobe abe nani allahule a dobe nani amla halal mahudu ni shibe amana to na ye amana na tarjam nube a dobe ana ham ane amla halal mahudu le betama dobe abtama ne allah kelene men yoro na abtama na meleke de rohaniya ya sam shishan yere dama fana ala togo dobe mana na bona ale mais mana bona e ensemble pour sur les sans faire nala sonama mana bon sam shishan yere kilipew ka ala togo e ka di ensemble pour sur jamama les jours suivants ne ala na kila sonama abakabako la maga mais bi ame ilmun barhutu wal hamun ni sans faire amana kuma hamun kudusin kan idonara de kalwa e fen kama e fe ka do kalwa le mombili ko kama e be do e bu boka so mombili ko nyene bon no kabla e be fe ka do kama luko le la e be do nga bodro luko be nyene bo mogol tora franci ki ka ala wela le pour que ale ba ka papier o soro donc a kalwa do yani be bo atigi bi wele ka fina ko ko nyana bora do sadi koko nini bi bolo ka ba ima ko te foi fana na tu ni fana damana kabako do e ala togo nununa nunu fen nunu dɔw de kan ye parce que nunu ye nuraniyaw de mais an ka ɲɔgɔn sɔmi a tana ye mun ye a tɛ jɛnɛyakɛla fɛ la heyi n'i bɛ jɛnɛya kɛ faratiyara dɛ n'i ka haramu dumu ka ca bon tuma dɔw la kalandenw ka haramu a dumuni tɛ se ka dabila pewu mais haramu warakojugu i fara la yewu n'i ye nkalontigɛlaba ye a ye k'a to yen a tɛ sɔn o ma hamun kudusin tɛ sɔn o ma n'a faamuyara alhamdulilahi rabbil alamina donc an mana a commentaire dabila ni cogo na ka ni partager groupe tɔw sanfɛ o k'a dɔn ko groupe dɔ b'an bolo n'an bɛ mɔgɔw kalan hamu dama kelen pewu ale ni barihutu dɔrɔn de la dɔw wɛrɛ tɛ kalan ni sanfɛ yan ni groupe nin sanfɛ n'o tɛ an bɛna nin cari groupe tɔw bɛɛ sanfɛ olu fana k'a dɔn ko nin kalanbolo nin fana b'an fɛ ni min natara la a ye président des élèves son excellence Sek Sidiki Konate ou bien secrétaire général son excellence Sek Hassan Konte a y'a contacté n'ala sɔnna ma aw bɛ yɛlɛ cogo min na a bɛ kɛ cogo min na ka groupe nin lasɔrɔ o bɛ n'o ɲɛfɔ d'aw ma vocal suivant an bɛ don a baara ɲɛfɔ an ɲɛ baara kɛ cogo la k'a ɲɛfɔ mais kalwafin don kalwafin a tɛ baara cogo wɛrɛ kalwafin don